Amun ka bimali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli ani waliɲuman ta ka ɲɛsin aw ma. Ni bimali ka don kibaru waati sele bi ye juma do ye février kalo ale tile 3 san 2023 kibaru bina lase aw ma aw denkɛ na balimakɛ Bakari Kulubali fɛ aw ya bisimila bimali ka don kibaru kɛnɛ kan. Amaladuna k'a fɔ sirimabɔlaw bɛ to ka ɲɔgɔndan min kɛ Burkina Faso n'u b'a fɔ a ma ko FESPACO awa FESPACO san 2023 a yirala k'a fɔ Mali ale nana Togo nɔrɔ bila ka d'a kan u ye Mali kɛ jamana welelen o ka nin sen don a ko la awa jɔ kun saba yanni awa FESPACO yɛrɛ a baaraw daminɛli cɛ jɛkulu min bɛ a ko labɛn kunna ne ni a tako 28 ye Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou n'u ka ma da kun kɛlɛ ko FESPACO i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kibaruya bɔra k'a bi k'a jira k'a fɔ Togo ale tun ye jamana welelen a kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni waatiw yɛrɛ n'a cogoya ye u ye Mali u y'o bila Togo nɔ na ayiwa i ka dɔn Faure Gnassingbé bɛ ale ka jamana i ka dɔn k'a fɔ ko Colonel Assimi Goïta ale ka jamana na o nɔrɔ bila Burkina Faso FESPACO a tako 28 kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ Burkina Faso ani Togo ni ɲɔgɔn cɛ nka u y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu bɛ bi Mali ale ni Burkina kan k'u kɔni ye a kanu cogo bɛɛ lajɛlen la Mali ka a wele nin kɛnɛ kan ka d'a kan ko Mali ye ale ye Burkina Faso ale dɛmɛbaa jamanaba ye k'u kɔni ye a wele a kana nin kɛnɛ kan hakilinaw na Mali ye jamana ye bi ko ayiwa sinimabɔ k'a fɔnɔ ɲɔɲalen don a kɔnɔna na kosɛbɛ i n'a fɔ Burkina Faso bɛ cogo min na o la ɲinanta u kɛn bɛ ka FESPACO yɛrɛ a barosen sinsinnen don fɛn min kan o ye farafinna sinimaw ani seko ni dɔnko u bɛ se ka kuma bɛn ani kelenya o kan cogo min na ɲina FESPACO a bɛna daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 25 ka taa kuncɛ mars kalo tile 7 san 2023 an bɛ dugawu kɛ sa Mali min ni o ye Togo yɛrɛ jɔyɔrɔ fa a Togo nɔrɔ bila ko la ala k'an jɔsen bɛɛ tindi ma a ko kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Gabriel Gawo ayiwa ko Nour ka kari dɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ bingali taara ka ɲɛsin o ma a kɛra sababu ye maa kelen o kɔni sabakɔrɔ jogina i k'a dɔn o tun b'a ka moto Honda kan ale sabakɔrɔ jogina a ko so fɛ an bɛ dugawu kɛ sa min jogina ala ka nɔgɔyaw kɛ. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen ko i mɛn'i ka ko la ani i tora i ka ko la nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ awa muso dɔ bɛ yen nɔ i k'a dɔn ko an ka lakana tigilamaw u ye tɛgɛ da muso kofɔlen in kan n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye awa muso in bɛ mina waati min na a y'a sɔrɔ sefa wari $200,000 o de bɛ a bolo wa i k'a dɔn k'a fɔ kalo kalo $10,000 o bɛ di a ma o ye a sara ye ayiwa ni muso kofɔlen a ka baara tun ye mun ye an ka jamana kɔnɔna na ale tun bɛ jatigɛwale tigilamaw n'o ye terrorisiw ye a tun bɛ marifa di u ma a bɛ kisɛw di u ma ani motow ale de bɛ olu bɛɛ lajɛlen di u ma ani essence i k'a dɔn a jɔyɔrɔ tun ye nin bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɛsin terrorisiw ma o la an ka lakana tigilamaw k'u kɔni ye tɛgɛ da a kan an bɛ don min ko bi a bɛ Mali sɔrɔdasiw ka bolo kan n bɛ segin a kan a bɛ mina waati min na o y'a sɔrɔ sefa wari $100,000 o de bɛ a kun o jɛ kalo kalo terrorisiw olu tun b'a sara $10,000 muso in tun bɛ marifaw di ka kisɛw di i k'a dɔn ka motow di ani essence an bɛ don min ko bi an bɛ ala fo k'a barikada awa muso in kɔni a bɛ an ka lakana tigilamaw ka bolo kan. An bɔra yen an bɛ segin an bɛ na Kati kɔnɔna na yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ commissariat de police min n'o filɛ nin ye Katikura ni u b'a wele ko awa premier arrondissement i k'a dɔn maa minnu bɛ sogo fa dogodogoni nogo la ayiwa ko Kati premier arrondissement i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu ka baara kɔni ye falifa ye dogodogoni nogo la k'u ye falifala maa 5 u ye tɛgɛ da o kan o la an ba minnu bɛ sugujɔw kɛ k'u janto sogo sandaw la sugu kɔnɔnaw na awa commissaire divisionnaire de police Sori Ibrahima Sangare ale min ni a ɲɛsinnen don Kati commissariat premier arrondissement ma i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ale n'a ka cɛdenw filɛ ka tɛgɛ da maa 5 kan minnu ka baara tun ye ka fali sonya ni ka taa a fa dogodogoni nogo la ni ka sogo kɛ feerefɛn ye u y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni maa caman ka kofɔli ye ani plainte minnu taara don nin yɔrɔ kofɔli in na i k'a dɔn k'a fɔ brigade recherche min bɛ awa premier arrondissement na Kati a ɲɛmaaba n'o ye lieutenant de police Burama Tulema ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Zote i k'a dɔn ale ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛliw nana bange fɛn min na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka baara yɛrɛ ɲɛdɔn kɔnɔna na u kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ni faliw bɛ sonya cogo min na a bɛ taa fa yɔrɔ min na fo k'o yɔrɔ kɔni dɔn janvier kalo tile 28 tɛmɛnen san 2023 selifana waati la u taara tɛgɛ da maa 5 kan i k'a dɔn awa u bɛ fali sonya ni ka taa fa dogodogoni nogo la ko maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka yala ni fali ninnu fara nin ma kɔfɔlenw fɛ i k'a dɔn a sogo bɛ taa yɔrɔ jumɛn awa jɔn ye sogo ninnu sanbaa ye
ikado ko ambalakaw munu me awasugu sa sugula na sanse fe ko janto sugula kosebe ola ayirala ka fo mamunu tunye ni faliso nye awako dobe o try ko bese ikado were barakela yi o AC o yemutu taxi bullay LC o bagamara lay e bese kata se AC ma ikado omunu yemutu taxi bullay aywa urutume nimbara ni ke kosebe apmeke sodo kornana o wele blaro uma unyini ngale ugone ya yira ka fo chenra la uye jomwala fo uko ka fo aywa utuye faliduru fa o faliduru la ikado ka fo ko atege daruka aywa ko ukon tarabla kati tribunal la o ame domine ko bi aywa minga nga daw kan sharia fe aywa ko obaro be sena commissaire divisionnaire Sori Ibrahima Sangare ka be wele bla kati ani alaminima krengrena ambalakaw ko ka jachimla ko sobe sugu sandawla uka nasan segunfe otomene ko fe wala saka bo kurafoni konana abe wati temeno la anga maranyema utuya yira kafo mime tarike shisha la ko amini kona o ikado ubara hagina dofo uya jira kafo shisha aiwani kalo inkleta ane duru no febre kalo kleta ndure samba fla ane mugane saba ne okonesera awa shisha mene oye akone o mama so o kofesa kini nyangile minga kan ko na daika aywa omunu meka bi mali flem mali kono ali mali koka nyew garse kara minye bi ode niye ambe anteyene antesege na e janu soro akake ufe aywa aka janu yereke amago be awka ladika ona sangana ka wati ambe fulike awye awni che awka nyema dala awka ambe wati ore